Mars kalo la san ba kelen kɛmɛ kɔnɔntɔn bi kɔnɔntɔn ani kelen mars kalo la san ba fila ani mugan ni fila ɲinɛ y'a san 31 kalanden kɔrɔ minnu ye kɛlɛ kɛ Musa Tarawele ale ka burunin na o bɛ maaw hakili la hali bi. Sifot silamɛ jɛkulu ye u ka bɔli tako 21 baaraw waleya karidon min bɛnna mars kalo tile 27 ma san ba fila ani mugan ni fila min kɛra Sebenin kɔrɔ ale kalansoba la. Coupe du monde Qatar 2022 o baraji okumu kɔnɔna na fɛn min ye an ka samatasɔgɔ olu kɔni buruna kelen ani kanangolo o okumu kɔnɔna na farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidila maa dɔ ye u hakilinata de samatasɔgɔ yɛrɛ garisɛ kan. Minnu bɛ tali kɛ an ka su in n'a bakurubaw kan an bɛna dɔ fara minnu k'a ka lasaw ma a y'aw bisimila an ka kunnafoni bulon kɔnɔna na. I n'a fɔ an da sera ma an ka bakurubaw la cogoya min na mars kalo la san ba kelen kɛmɛ kɔnɔntɔn bi kɔnɔntɔn ni kelen mars kalo la san ba fila ani mugan ni fila ɲinɛ y'a san 31 sanfɛ kalanden minnu ye kɛlɛ kɛ Musa Tarawele ale ka burunin na o bɛ maaw hakili la hali bi o de hukumu kɔnɔna na fɛn min ye a kalanden kɔrɔ dɔ ye o ye minisiri kɔrɔ Cɔrɔnɔ Umar Asi Jalo ye ale ye ɲɛfɔli kɛ o baaraw kan Biyɔta Kulibali ka kuma galama na an ka jaga kɔrɔ fɔ lamɛn. An b'a la tanu an bɛ yan bi an kan ka tasibila kɛ ka taa minnu t'an nɔfɛ bi n'olu binna kɛlɛ kɛ don walima ɲani bi ka se olu tɛ yen tuguni mɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen hakilina min bɛ yen o ye n'an y'a miiri don min an bɛ na ni 26 mars hakili denmisɛnw de tun y'an ye ekɔlidenw de y'an ye mun tun bɛ yen an b'a dɔn ko burusiw tɛ kɛ u ta na an ɲɛ b'an faw la u tɛ sara sɔrɔ kalo 6 kalo 5 ni banabaatɔ b'an ka sow kɔnɔ dɔw sara fura sɔngɔ tɛ yen dumuni ma sɔrɔ kuma dɔw la an ɲɛ b'a la kalansow man ca ni kun ye Mali cercle dɔw ta lycée tɛ yen Bamakɔ yɛrɛ commune 1 bɛɛ la lycée kun tɛ yen commune ba kɔfɛ Badilabugu donc école karamɔgɔw tɛ yen donc nin n'a ɲɔgɔnnaw de y'a to an bɔra n'o tɛ denmisɛn tɛ politique kɛ donc anw bɛ bɔ an tɛ politique la an tɛ parti la mais ni miiriya de y'a kɛ hali n'a fɔra ko politiciens de y'an labɔ mais daliluya tun b'an bolo min b'a to an bɛ se ka bɔ. Alors donc ni san 30 kɔfɛ an y'a lajɛ anw bɛ se k'a fɔ anw sewara sewa tɛ se ka kɛ a 12 ye bari n'i ye fɛn ka ɲɛ ka dafa o bɛ Ala kelen de bolo mais k'a ye bi kalansow bɛ fan bɛɛ parce que foyi man jugu i den ka di ye k'a ka bɔ i kɔrɔ a bɛ taa yɔrɔ la i t'a dɔn a bɛ taa la yɔrɔ min i t'a dɔn mun b'a ɲɛ jan ko a waati la gɛlɛya min tun bɛ sɔrɔ kɔnɔna na donc k'a ye bi i den bɛ se ka kalan kɛ fo ka se hakɛ dɔ ma i kɛrɛfɛ k'a ye saraw bɛ kɛ o cogoya la k'a ye dɔgɔtɔrɔsow cayara k'a ye kalansow cayara k'a ye ekɔli karamɔgɔw bɛ bɔ kalanso minnu na olu cayara u bɛ yɔrɔ bɛɛ donc anw bolo nin ye kunnadiya ye dɔw b'a ye k'a fɔ a cayara mais kalan niveau jiginna ayiwa kabini 26 mars kɛra a donna ta bɔra ta o ye olu fana jo ye i m'a faamuya n'i ye ji kɛ minifɛn na ka di mɔgɔ ma k'a sa kilancɛ la a ɲi b'a fɔ a y'a se fo kilancɛ la min tɛ ɲi ye o b'a fɔ a danna kilancɛ dɔrɔn de la i y'a faamuya donc o bɛɛ fana kan ka faamuya o bɛɛ kan ka faamuya maintenant ni o bɔra la an bɛ min ɲini o ye halisa an teriw n'an dɔgɔninw n'an balima minnu bɔra nɔfɛ ni fo dɔw nin tora la dɔw kɛra lunjurutɔw y'a la donc olu bɔra ni miiriya min ye anw ka k'o miiriya kɔlɔsibaga ye halisa an ka k'o kɔlɔsibaga ye bari don min an bɛ bɔ an fa dɔw tun b'a nɔfɛ Ali Jalo Alifa Umaru Jɔnkundaw an kɔrɔw Kajatu Sow Cheikh Umar Sisoko anw yɛrɛ ekɔlidenw ta tun ye Umar Mariko ye donc halisa alhamdulilayi dɔw b'an cɛ la an k'an jija minnu ko ko baara de kɛ nana ni bi tiɲɛli dɔw ye an ka sɔn ko tiɲɛ don mais an kana sɔn a ka kɛ komi n'a sɔrɔ an ye nin kɛlɛ min kɛ an bɔra ka nin yɛlɛma min ɲini k'o bɛ yɛlɛma ka k'an bolo i n'a fɔ n'a sɔrɔ Mali bɔnɛ daminɛna o don de o fana tɛ se ka fɔ an tɛ se ka to sigilen fana k'a fɔ an bɛ jɛn n'o ye.
An ka jamana camancɛ fanga ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ ko faransikaw ka jabaraniso min bɛ wele ko France 24 fo ka fara u ka arajoso min bɛ wele ko RFI k'u n'o tigɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ nka ɲininkali min tɛŋunen don yalima an bɛ waati min na n'a fɔ sisan nin ye o kuma ye wa o de hukumu kɔnɔna na Appel Mali ɲɛma ni o ye Modibo Fofana ye ale ye ɲɛfɔli kɛ an ka kunnafoni na Jubata Kulibali fo ka fara Penda Sidebe kan olu ka kuma galama na an ka jɛka ka kɔrɔfɔw lamɛn. Kabiri alamisa don marisi kalo tile 17 san 2022 la faransi kunnafoni lase siraw n'o de RFI ale ni France 24 ye olu ka laseli jɔra an ka jamana kɔnɔna Mali gouvernement ye ni ɲɛfɔli in kɛ laseli dɔ senfɛ ni k'a yira k'a fɔ k'u y'u ka laseliw jɔ k'a sababuya kɛ u bɛ ka kunnafoni kolon minnu di an ka fintigilakaw kan ni laseli ninnu jɔli nafa ye mun de ye. An ye communiqué in faamuya mun na Mali bɛ situation min na Mali tɛ jamana normal ye parce que jamana mun bɛ ni crise 120 b'a kɔnɔ kunnafoni di kan ka sɛgɛsɛgɛ kosɛbɛ n'i y'a jate minɛ anw bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ anw yɛrɛ ye devant ta nin ko la parce que a bɛ kalo kelen bɔ ne ye conférence de presse kɛ ka fɛn fɛn bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ n y'a bɛɛ wele k'a fɔ ɲɛna u bɛ kunnafoni fɛn fɛn ta n'u b'a ta bɔlɔlɔ sanfɛla la u kan a dɔn bɔlɔlɔ sugu minnu don parce que n ko bɔlɔlɔ dɔw bɛ yen nɔ k'u ni kan foyi t'a la kunkolo t'a la i t'a dɔn a bɛ yɔrɔ min na ni e tora ko kunnafoni ta n'i m'a kalan a bɛ se k'i ka jamana yɛrɛ tɔ a b'a buruja i bolo tiɲɛ don gouvernement ka laɲini ye ka jamana de protéger ka jamana kɔnɔdenw protéger n'u y'a ta o hukumu kɔnɔna na bon an b'a fɔ o ye gouvernement ka raison ye a bolo parce que i b'a sɔrɔ élément caman bɛ yen information caman bɛ gouvernement bolo o tɛ anw bolo ni ko taabolo la o de y'a to an tɛ se k'a commenter an tɛ se ka fɛn fɔ a la mais an siranna communiqué in ɲɛ parce que anw bolo ni communiqué in ou bien ni décision in a bɛ se ka dankari n'o ye an b'a fɔ fɛn dɔ ma ko liberté de la presse a bɛ dankari a la tiɲɛ don bi RFI ani France 24 n'o ye faransi kunnafoni di soba dɔw ye interdira parce que u bɛ kunnafoni minnu di Mali kɔnɔ a yirala k'a fɔ kunnafoni fankelemanw don mun bɛ Mali yɛrɛ ka faiblesse yira mais an ko est ce que a bɛna dan nin ma wa est ce que a n'a dan France 24 ni RFI ka interdire ma est ce que don min ni an fana ka média dɔw commencera ka na critique sugu dɔw daminɛ il est possible aussi que o média ninnu ka datugu o yɔrɔ jɔrɔ banna o yɔrɔ siran yɔrɔ banna o de y'a to an bɛ en profiter an b'a fɔ kunnafonidilaw ye u k'u hakili t'u yɛrɛ la an b'a fɔ fɛn dɔ ma an ka baara kɔnɔ ko les conduites à tenir journaliste bɛɛ b'o dɔn ni crise bɛ jamana kɔnɔ il y a des conduites à tenir ni élection bɛ jamana kɔnɔ il y a des conduites à tenir o conduite fanba ye mun ye article dɔw bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko des articles à caractère ethnique mun bɛna ni siya wolomaw ye i man ka to k'olu publier article dɔw bɛ yen nɔ ni article minnu bɛ yen i n'a fɔ u b'a fɔ article dɔw ma à caractère haineux ni juguyaw b'a kɔnɔ kosɛbɛ o article ninnu dɔw bɛ yen i kan k'i yɛrɛ minɛ et puis kunnafonidilaw de kan k'a dɔn o journaliste dɔrɔn de bɛ se k'o kɛ chaque fois ni occasion sɔrɔ n b'a fɔ antenne na journaliste dɔrɔn de b'o dɔn i b'a sɔrɔ kunnafoni dɔw bɛ yen i y'a sɛgɛsɛgɛ i b'a dɔn ko tiɲɛ don mais i b'a fɔ ni ye kunnafoni in publier a kɔlɔlɔ ka bon ni a nafa ye bon ni kunnafonidila a fɔ yɔrɔ de ma ko éthique journalistique ni i y'o dɔn k'a fɔ ne ka nin kunnafoni jɛlen don wa a sɛgɛsɛgɛra o kɔrɔ b'a jira mais a kɔlɔlɔ ka bon k'i k'o bila kɛrɛfɛ bon journaliste ye dilannikɛla de ye journaliste tɛ tiɲɛnikɛla ye an b'o yɔrɔ fɔ an ka kunnafonidilaw ye u k'u hakili to a la. Ninnu ka laseli jɔli o kɛra wagati la wagati min na furukufuruku o bɛ Mali jamana ale ni Faransi jamana ni ɲɔgɔn cɛ ka kɛɲɛ ni Faransi ambassadeur o gɛnnen ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na fo ka taa se Union européenne maaw ka fintigilaka minnu b'an fɛ yen yan Barkan ale ni Takuba olu fana ka tagali ka bɔ an ka kɛlɛkɛyɔrɔw la. O kunnafoni de bɛ taa n'a ye an ka jamana marabolo kunnafoniyaw la min bɛna walawala Kanja Tarawele fɛ an ka jɛgɛ a ka bi sɔrɔ olu lajɛ. Kayi bɛɛ ni basigi o kɔni ye baarabolo kura dɔ kɔni sigilen sen kan Kayikaw fɛ yen nɔ yaasa ka bɛn kɔni sabati Kayi dugu kɔnɔna na h'a ka diya ka dankari kɛ binkaliwalew kɔni na nin baarabolo in kɔni bɛna boli yɔrɔ minnu na Kayikaw fɛ yen o de bɛ tali kɛ diɲɛ ma
Yelimane ani ɲɔrɔn du Sahel kɔnɔna na wa u bɛna kalo 18 de kɛ ni barakofɔli na min n'a sigila sen kan Mercy Corps maaw fɛ ni a kasabi ko kɔni bɛɛ bɔra Union Européenne maaw kun. Halisa an bɛ to Kayi marabolo kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnneyana kitakaw fɛ nɔ. Kantila dugu n'o kɔni bɛ Tabaka sigida kɔnɔ n'a ni kitacɛ yɛrɛ bɛ kilomɛtiri 36 bonyanko bɔ kari tɛmɛlen marisi kalo tile 20 san 2022 olu kɔni ye u ka pɔmpu sɔrɔ n'a kɔni kasabi bɔra jamana ka jiginɛ kɔnɔna na. Nin pɔmpu ko in kɔni jara Katila sigibagaw ye kosɛbɛ u y'a yira k'a fɔ ko nin yɛrɛ bɛna kɛ sababu ɲuman ye olu ka ji ɲuman sɔrɔ ka tila k'u ka kɛnɛyaw sabati. Nin baaraw kɔni kolomokarili kɛra jamana ka cidenw politikima minnu kɔni bɛ Katila dugu kɔnɔna na olu kɔni ɲɛna. Walasa ka dansigi bi marabolo kunnafoni na an bɛ taga an songo kalan dɔw kɔni baaraw sigila sen kan an songo dugu kɔnɔna na n'a bɛ ka kɛ kalanyɔrɔ 35 kɔni kɔnɔna na an songokaw fɛ nɔ a baara kofɔlenw kɔni daminɛna alamisa tɛmɛlen marisi kalo tile 24 san 2022 yasa kalan fɛrɛ ɲumanw ani fɛrɛ joli minnu kɔni bɛ se k'a to lakɔlidenw bɛ caman faamuya kalan na ni baarakofɔli bɛna boli olu fɛrɛw de kan. Hakilina jiginna ni kalan kofɔlen kɔni sigila sen kan an songo centre d'animation pédagogique maaw de fɛ ni u senkɔrɔma donna kasabiko la passe tam n'o ka baara bɛnnen don kalanko ma kɛrɛnkɛrɛnneyana ko denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen senga don kalanko la Mali kɔnɔna na. U ka nin kalankofɔlen kɔni kuncɛra kari tɛmɛlen marisi kalo tile 27 san 2022. Ni ne bɛ dan sigi a ka bi marabolo kunnafoniw na. kunnafoniw tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ Sifod Silamɛ kalanso ye u ka bɔlen 21 baaraw waleya karidon ka kɛ ni maskalo tile 27 ye san 2022 min ɲɛmaa kun kalifalen don Imam Umaru Jarala ni ale yɛrɛ ye minisiri ye min ka baara ɲɛsinnen don kɛnɛya ani adamadenya sinsinni koɲɛw ma. Umaru Jalo ale bɛ walawalali kan ye. Sifod ale ye jɛkulu ye mun bɛ kalanbulon sigi sen kan kɛrɛnkɛrɛnneyala walasa kalo 3 bɔɲɔgɔnko kɔnɔna la aw ka se ka kuranɛ ale dɔn ni ka se ka a kalan. Nin hakilina in bɔra maa dɔw yɔrɔ minnu miiriya ye walasa silamɛw i n'a fɔ a laɲininaw fɛ cogo min na ni ka dɔnni ɲini ka se k'o laɲini ninnu sabati. O hukumu kɔnɔ Sifod a ye maa 30 bɔɲɔgɔnko olu ka gafe d'u ma min b'a yira k'a fɔ u sera ka se ka kuranɛ kalan kalo 3 in kɔnɔna la. A mana dɔnniya k'a fɔ nin kɛnɛ kofɔlen in kan fɛn min ye Imamu Umaru Jara ale kun bɛ yen nɔ ale y'a yira k'a fɔ nin hakilina ninnu u kɔkɔrɔma kan ka don. Dɔnni ye diɲɛ lahara sira de Sifod mɔgɔw ye nin kalan in sigi sen kan a bɛ san caman bɔ bi u ka promotion kan ka bɔ u y'a kanu an ka ye nin kɛnɛ in kan sabula anw yɛrɛ ye école kalan de kɛ. Mais bi fo ka taa se alimamiya jɔyɔrɔ ma a sababu bɔra nin formation ninnu ɲɔgɔnnaw de la maa minnu bɛ yen nɔ ni ala ye dɔnniba di olu ma olu hamina u bɛ se ka maa tɔw bɔ kufiya la cogo di yasa u ka diɲɛ lahara ka ɲɛ u bolo. N ye an miiri ka fɛn caman bila sen kan an ka ɲɛmɔgɔw fɛ ka na se bi ma k'a ye k'a fɔ mɔgɔw besoin don kuranɛ kalan na waati kunkurunin kɔnɔna na et puis a kuranɛ kalan ninnu fana a ka kɛ fɛn ye fɛn minnu bɛ yen n'a sabatilen don kuranɛ yɛrɛ kan ka kalan ne règle min ye donc an y'o fɛnw de bila sen kan k'a ye mɔgɔw besoin don a la ka se hakɛ min ma donc ka programme kɛ ka bɛn o ma programme ninnu sigilen don a modilamanw don i n'a fɔ niveau de don c'est-à-dire i b'a daminɛ niveau dɔ min ye an bɛ dɔ wɛrɛ fara a kan i bɛ tila ka dɔ wɛrɛ fara a kan jusqu'à ce que i bɛna se attestation dili ma donc laɲini kɔni ye min ye ka se ka kuranɛ kalan kalo 3 kɔnɔna na donc o de ye laɲiniba belebeleba yɛrɛ de ala ye kanu seli nɔgɔ nɔgɔya ɲɛ bi an b'a lasego kɛ kosɛbɛ. Welekan min bolo ka ɲɛsin mɔgɔw ma o ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen i ka programme cayala cogo cogo i ka ko cayala cogo cogo kuranɛ kalan ye adamaden kan surtout ni ye silamɛ ye fɛnba ye donc a ɲininen don bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ k'i tɔgɔ sɛbɛn kuranɛ kalan na ka d'a kan an ye baara bila sen kan baara min bɛ se k'a to i bɛ se ka kuranɛ kalan modèle bɛɛ la centre min b'an bolo yɔrɔ 30 ɲɔgɔn na Bamakɔ n'a kɛrɛfɛla la ani minɛnw fana b'an bolo minnu i bɛ se ka cours ta en ligne yɛrɛ donc ka cours kɛ en ligne n'o ye sisan technologie kura ye o b'an bolo an y'a daminɛ a mɔgɔ caman bala ka b'o la donc an bɛ encouragement min d'u ma k'a fɔ i ka programme kɛla cogo cogo i ka programme kɛ ka ban ma parce que an ka centre ninnu tilalen don samedi sɔgɔmada samedi wulada fɛ dimanche sɔgɔma ani dimanche wulada fɛ. Sifod maaw u ka kalanbulon 30 bɔɲɔgɔnko o de carilen don an ka jamana fan bɛɛ fɛ. U ye weleweleda kɛ maliden minnu bɛ yen nɔ ni kuranɛ kalan kanu b'u la u ka wuli ka se u ka ni kalanso kofɔlen ninnu na ani fɛnɛ
fɛɛrɛw sigilen do u bolo min bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka nin kalan ninnu lase aw ma aw sigiyɔrɔ la bɔlɔlɔ siraw fɛ. Saniya ale nasira ka Kalabankoro dugukɔrɔ kaw ka denmisɛnnin jɛkulu min wele ko HDKD olu ye sanuyali boloda sibiri don ka kɛ ni maskalo tile 26 ye san 2022 walasa se ka faamali jɔnjɔn sɔrɔ la Fatumata Tarawele ale tun bɛ a kɛnɛ kan. N'an bɛɛ sera ka fara ɲɔgɔn kan k'an ka yɔrɔw saniya o bɛ kɛ sababu ye ka banamisɛnnin caman kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ. O de hukumu kɔnɔ jɛkulu min sigilen bɛ Kalabankoro sigida ale yiriwali bunakun kan ni o damasɔnniya o bɛ tali kɛ HDKD kan olu ye u tɛgɛw di ɲɔgɔn ma ni ka sanuya walew ta ka Kalabankoro dugukoro ka o bɔlɔnkɔnɔnaw sɛgɛrɛ yaasa yiriwa kuntalaja o na se ka na cogo min Kalabankoro sigida la. Jɛkulu ɲɛma a ye a yira k'a fɔ ko baara caman de bolo damɛ min kɔni bɛ kɛ sababu ye ni olu ka se ka u jɔyɔrɔ fa yiriwa sabatili bunakun kan Kalabankoro commune na. Bon, an bɛ bɛɛ lajɛlen fo donc yɔrɔ fura in kɔfɛ min bolo dalen don an bolo o ye pratiquement an y'a fɔ an ka programme na cogo min na an bɛ sécurité jateminɛ donc an y'a jateminɛ commissariat ni gendarmerie donc an n'olu bɛ ka hakili falen dɔw kɛ donc an ka ko tagabolo la donc ni bɛnkan bɔra cogo min na n'an bɛnna minnu kan o baara kɔnɔna na donc an bɛna o da jama tulo kan o kɔfɛ fɛnɛ ni ala y'a kɛ ni école bilala an ka denmisɛnnin minnu bɛ yen ni kalan na donc u ka seli suran ni fɛnw mori kalan niveau la donc pour que u ka se ka mori kalan kɛ vacances kɔnɔna na yanni école ka ta donc an bɛ k'olu mise en place kɛ si possible hali misiri ninnu caman na pour que an ka se ka o baara ninnu sabati misiriw la pour que vacances kɔnɔ denmisɛnninw ka se ka u ka seli suran n'u ka fɛnw dɔn cogo min na yanni école ka ta. Bon, welewelekan min bɛ ne bolo ka se tɔndenw ma pour que an ka se ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ toujours an b'o kuma kelen de fɔ mɔgɔ wɛrɛ tɛ se ka bɔ yɔrɔ wɛrɛ k'a fɔ i bɛna an ka dugu dilan an ye ou bien i bɛna an ka jamana jɔ donc an yɛrɛ de k'a lajɛ sisan ka fara ɲɔgɔn kan ka dɔn k'a fɔ ko an denmisɛnninw an ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o de bɛ se ka na ni an yɛrɛ ka degun caman nɔgɔyali ye. Kɛnɛ kan jama ka forobadanatɔn o ɲɛma o kun bɛ o ye hakilina di kɛ. An b'a fɔ association min bɛ ka Kalabankoro dugukɔrɔ sanuya bi u tɛ ka Kalabankoro dugukɔrɔ dɔrɔn sanuya dɛ u bɛ ka Mali yɛrɛ de sanuya u tɛ ka Mali dɔrɔn sanuya u bɛ ka Kalabankoro commune de sanuya u bɛ ka Kati cercle de sanuya u bɛ ka Kulukoro région de sanuya. Association yɛrɛ tɔgɔ ti dɔwɛrɛ ye association des jeunes pour le développement de Kalabankoro dugukɔrɔ. Association in ka laɲini tɛ k'a fɔ ko ka da Kalabankoro dɔrɔn ma a ka laɲini ye anw fɛnɛ ka keleya maa de bɛ ja in lajɛ i fɛnɛ k'i miiri k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ne yɛrɛ ye sifin est ce que a waati ma se n fɛnɛ ka wuli ka jɔ n kolo la n ka dugu ɲɛta ye i bɛ nord la o i bɛ sud la o i bɛ centre la o i bɛ ouest la o i bɛ est la o ŋaniya in ye ka fasodenɲumanya de don bɛɛ lajɛlen na ka faso kanu de don bɛɛ lajɛlen na ka fɔ bɛɛ cɛ bɛɛ kanbɛn don maaw ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnna sifinnakaw an ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan kalo kalo a sibiri fɔlɔ an ka fasodenɲumanya waleya dɔ kɛ ni association bɛ ka baara min kɛ nin ni u tɛ se ka fɔ nin na fo ka se a dan na an bɛ min fɔ dɔrɔn a cɛw ye k'u ni daba a musow ye k'u ni guwa k'u ni cɛsiri u ye min daminɛ nin ye an bɛ dugawu de kɛ ala k'a ta fanga d'u ma sabula nin baara in na sara tɛ a la a sara dɔrɔn o ye faso kanu de i n'a fɔ kira Mamadu b'a fɔ cogo min na sallallahu alaihi wasallam ko ka k'i faso fɛ k'o ye limaniya dɔ ye kɛ faso fɛ o tɛ kuma dɔrɔn baara de bɛ o waleya baara de b'a yira k'a fɔ k'i bɛ faso fɛ u ma baara in daminɛ bi u bɛ baara in ɲini na a bɛ waati damadɔni bɔ anw kɔni bɛ baara in kanu an b'a jukɔrɔma dɔn mun na ani an ka faamaw hakilinata bɛ taa n'o ye ka kɛnɛya sabati dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye ka sanuya sabati n'o ye ka banajugu ni banagɛlɛnw gɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya nɔgɔ bɛ soso bɛ na nɔgɔ min kama ka se ka o nɔgɔya cogo min na denmisɛnw ka bana bɛ se ka nɔgɔya maakɔrɔbaw bɛ se ka fiɲɛ ɲuman sɔrɔ ka sama cogo min na sigida yɛrɛ bɛ se ka yiriwa sigida bɛ se ka lafiya anw b'a ye o minɛn nin kɔnɔna la wa an bɛ nin fo kosɛbɛ ka tila k'a ɲini tuguni ni baɲumankɛw tulo b'an na n'u bɛ se ka nin initiative ninnu appuyer cogo minnu na parce que action de volontariat de do sara tɛ a la cogo min na baara in kana jɔ. Ka yira kala k'a fɔ AJDKD ka nin waleya in o fura kosɛbɛ jama ka forobatɔn o ɲɛma fɛ fo ka taa se sifinnakaw ka ɲɛma ma n'o bɛ tali kɛ Jeune Chambre Internationale kan wa u ye welewelemada kɛ sifinnaka tɔw ye yaasa ni jɛkulu in ka baaraw u bɛ se ka o ladege cogo min na kɛ sababu ye ka yiriwa kuntalajan ka o sabati an ka jamana kɔnɔ. O kunnafoni de bɛ taa n'a ye an ka jamana ko kan kunnafoniw na minnu bɛna walawala Fadi Talfi Mayiga fɛ an ka jɛ k'a ka bi sɔrɔlenw lajɛ. Guinée Conakry
burkinakaw fe yen nɔ tile saba kɔfɛ n'u ka sigikafɔba ye n'o ye assise ye baarabolo dɔ sigira sen kan n'a bɛ f'o ma ko comité national des assises n'a damasɔnniya ye CNI o min ɲɛmaya bɛ alimami dɔ ale ni kerecɛnw ka ɲɛmaa dɔ bolo u ka cɛmancɛ dɔ fanga jamana ɲɛmaa colonel Mamadi Doumbouya ale de ye nin baarabolo in sigi sen kan ale min ye Guinée jamana ɲɛmaa Alpha Condé k'o ka fanga dafiri septembre kalo tile 5 tɛmɛnen na Conakry alimamiba El Hadji Mamadou Saliou Kamara ale ni Conakry archevêque Monseigneur Vincent Koulibaly olu de sugandira yaasa u ka nin CNI k'o ɲɛmaya kɛ maa 31 bɛ baarabolo min kɔnɔna na nin diinɛ ɲɛmaa 2 ninnu kɔfɛ a yirala k'a fɔ ko politiki maa caman fɛnɛ bɛ nin maa ninnu cɛma n'o dɔw bɛ tali kɛ Amadou Ba Ouri réconciliation nationale ministre kɔrɔ Makale Traoré ale min ye politiki ɲɛmaa dɔ ye ani min kun y'a kanbɔ jamana ɲɛma kalafili la san 2020 na fo ka taa se professeur Ali Gilbert Ifono ma o min fɛnɛ ye seko ni dɔnko ministre kɔrɔ ye burkinakaw fe yen nɔ Alassane Bala Sakande politiki jɛkulu mun kun bɛ fanga la o ɲɛma ale minɛna karidon sɔgɔma gendarmew fɛ a ka du kɔnɔna na wa a labilala o don su bɛɛ ni politiki jɛkulu in ye laseli dɔ kɛ ni k'a yira k'a fɔ ko Alassane Bala Sakande kun minɛna de k'a sababuya kɛ a kun ye lajɛrɛ dɔ boloda min kɔnɔna na camancɛ fanga jamana ɲɛmaw y'a yira k'a fɔ k'a bɛ ka mankan de lawuli ni ka maaw bila ɲɔgɔn na u y'a yira k'a fɔ fana k'a ye kuma dɔw fɔ min tɛ kuma fɔta ye fo ka taa se sɛbɛn dɔw bɛ ka sɛbɛn dugu kɔnɔna na ni k'a yira k'a fɔ u ka jamana ɲɛmakɔrɔ Rochmar Christian Kabore o min minɛnen don a fɛ yen nɔ fintigilakaw fɛ ni ka o bila k'a nɔ bɛ o sɛbɛnni ninnu na gendarmew kɛlen k'a lamɛn nin kofɔlen ninnu na u ye Alassane Bala Sakande bila ka taa a ka so nɛgɛ kanɲɛ 19 wagati la CEDEAO jamana ɲɛmaw ka lajɛrɛba mun kɛra Ghana dugu kɔnɔna na olu ye laseli dɔw kɛ Mali Guinée fo ka taa se Burkina Faso olu ma ni jamana ɲɛma ninnu y'a yira k'a fɔ k'u b'a fɛ ko Mali camancɛrɔ fanga k'o kana janjaya o de y'a to u y'a ɲini camancɛrɔ fanga jamana ɲɛma colonel Assimi Goïta fɛ k'a ka calendrier dɔ bɔ kalo 12 fo ka taa se kalo 16 kɔnɔna ma o kɔfɛ u y'a ɲini Guinée fintigilakaw fana fɛ k'olu fana ka calendrier dɔ bɔ u ka camancɛrɔ fanga kan faamuyali bɛ se ka kɛ min kan wa u y'a ɲini Burkina Faso fintigilaka ninnu fana fɛ mun ye fanga dafiri kɛ k'u ka dugu jamana ɲɛmakɔrɔ ko k'o labila Ghana y'a ka dancɛw dayɛlɛ dugukolotaw fo ka taa se kɔgɔji taw ma k'a daminɛ tɛnɛndon na marsikalo tile 28 san 2022 la u y'a yira k'a fɔ ko masiki doni k'o tɛ jagoya ye tuguni wa ko min ye jagoya ye k'o de ye ka mesure barrière ninnu k'olu labato min bɛ se k'a to banakisɛ in bɛ se ka cari cogoya min na n'o dɔ bɛ tali kɛ k'i tɛgɛ ko safunɛ la an segin ka na an ka jamana kunnafoniyaw la kunnafoni kuncɛ la farikolo ɲɛnajɛ ale binanw kan Coupe du Monde Qatar 2022 ale hukumu kɔnɔna na fɛn min an ka samata sɛgɛw ye olu kɔni binna 1 ani kanangolo o seginni baaraw hukumu kɔnɔna na fɛn min an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidilaw ye o maa dɔw ye hakilinata di samata sɛgɛw yɛrɛ garisɛ kan u ye ɲɛfɔli kɛ an ka kunnafoni ɲina Modibo Sisoko ale ni Kajatu Bagayogo kuma galamana Juman Qatar 2022 ale baraji tali dolantan hukumu kɔnɔ sa an ka samata sɛgɛw kɔni burula Mali kɔnɔ yan nɔ 1 ani kanangolo Tunisie ɲɛkɔrɔ nka o bɛɛ n'a ta an wuli ka jɔ kɛ ka se farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidilaw ma n'olu yɛrɛ b'a ko ɲɛdɔn kosɛbɛ k'u hakilinata dɔ dolantan in kan ani u yɛrɛ ɲɛ bɛ kosɛgi dolantan na cogo n'o yɛrɛ bolodalen ka bila tarata nata la Tunisikaw fɛ yen u ka kɔrɔfɔ kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko tagali kɔni gɛlɛyara bi dolantan kɔni an kan ka ɲinɛ o kɔ yɛrɛ de carrément parce que foyi ma ɲa Mali bolo an k'o fɔ a yɛrɛ y'a ye Mali ka bi min donna Mali la maliyɛnw yɛrɛ de bi don u yɛrɛ kun ballontan na o fɛnɛ bɛ kɛ o je ne sais pas pression de kun bɛ joueurs kan ou bien fɛn min don ne kɔni ne ma se ka ɲɛfɔ cogo jɔnjɔn sɔrɔ a la mais a bɛ fɔ cogo min na ko den bɛ bi a tabaga bolo bi den bina maliyɛnw bolo mais an bɛ nin jati ka kɛ i n'a fɔ nin ye tako fɔlɔ ye tako filanan o bɛ kɛ tunisiyɛnw fɛ yen nɔ bi ballontan in n bɛ se k'a fɔ mun n'a to a ma ɲa o kɛra doni min tun bɛ joueurs kɔ la san 2 u ti jouer Bamako yan nɔ an yɛrɛ y'a ye supporters bɔra cogoya min na o pression bonyara n bɛ se k'a fɔ pression de bonyara u kan match daminɛ gɛlɛyara o gɛlɛya kɔnɔ an yɛrɛ fɛnɛ taara bi dɔ don an kun mais an y'a ɲini cogo bɛɛ k'a fɔ k'an bɛ bin bɔ mais a ma se ka kɛ o bɛɛ n'a ta u y'a yira k'a fɔ fɛnɛ k'u jigi bɛ qualification kan n'Ala sɔnna an bɛ labɛn bɛɛ lajɛlen sigi sen kan walasa ka taa sebaya sɔrɔ tunisiyɛnw fɛ yen an y'a ye k'a fɔ Tunisie olu nana gagner an fɛ yan nɔ Bamako an fɛnɛ bɛ se ka taa gagner u fɛ yen nɔ an kana fɔ k'a fɔ ko nin y'a ko bannen ye a ma ban dɛ Coupe du Monde éliminatoire ballontan de don a b'a dɔn o ye haut niveau de ye donc
ni bolo kaba bin dɔrɔn k'a fɔ ko a banna o cɛ man ɲi kosɛbɛ kosɛbɛ maintenant an bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'an fanga kɛ kelen ye walasa an bɛ se ka taa qualification arracher tunisiens fɛ cogo min o yɛrɛ de ka di ka tɛmɛ a tɔ bɛɛ lajɛlen kan. hali bi an k'an jigi da qualification kan ne bolo fosi ma tiɲɛ foyi ma tiɲɛ ni bɔlɔntan in na an bɛ se ka qualifier ni ala sɔnna ma fana an bɛ qualifier mardi don. nin kɔrɔfɔ tɛmɛnen an bɛ se k'a fɔ ko tali dolantan in kɔni kɛra baara tiɲɛnen ka ban o la a ka kan samatasegiw ka dɔ fara u ka wulikajɔ kan k'u hakiliw fara ɲɔgɔn kan cogo min na tɔgɔsegi dolantan in hukumu kɔnɔ tunisikaw fɛ sa u bɛ se ka performance ɲɛnama kɛ n'o bɛ kɛ sababu ye k'an ka jamana kɛ k'a ka qualification sɔrɔ ka taa coupe du monde phase finale kɛnɛ kan o yɔrɔ dun bɛna kɛ ko ye mun ma deli ka k'an ka jamana kɔnɔ. kunnafoni ne bɛ dan sigi an ka su in na kunnafoni na an wuli ka jɔ n'an ka cɛsiri kunnafoni jɛlen minnu sɔrɔ ka di aw ma olu de tun ye nin an ce a ka don o don kan na a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.